Eh madame, war sorola kemenan sorola. Ala ini ce alhamdulillah rabbil alamin. Kausu. Cikanan dusu boy kamasa. Kanana enerve sa. Lebele katuru. Ai a ben kurane cikanan. Kausu mi fam bi faga ngam ngano fe. Me pa de finina. Kanana enerve ko. Katuru. A ben ala tembi faga ngam ngano fe. Me pa de fi. Ni man teki. Ni mi claf la sans katuru. Katuru ni mi faga. Eben ibi ka war ko do eben ta do. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Kachoro tedi. Kachoro. Ne ba kachoro te ifilla. Kachoro te. Kanani to sufu masane ba kachoro te. Ma fi ifilla bala ma fu kachoro. On ne te kachoro ne ba ifilla. Okay, I get am say I get mo be. Mo be bo ne mo de fina na mo be bo ne te kachoro. Kana na wole kana te ma de to ma kana na wole kachoro. Kachoro te. Mo son jale na be ne bo na ko kuma fu. Okay, I get mo ya fama. Mega stop ni te bo je na kwa ne kai mo wam se mo akan kwa kan. C'est bon. Kali ti kachoro ne here da bali beri bala. Voici Tifo. Sur le travail, assure l'indépendance. De Kadoke. Anobliga bala. Anobliga doge. Anobliga doge. Chagera kuna ja woi. Nai. Indira kuna ja bitigono. Ini be kelele ko patut ngane ko war dingo to war faling war bola. Janu kelele bitigono jane ga go jolo no kerefe. Mala me mo mla kata faransi ma bla kata itazini. Dai. Chagera kuna ja woi. Na dorme mo kele kama mina hare mogosa. Mina hare ka wata ma ko fu. Eh, akira ku funka jadani. Nisi hani iski manu. Ito ko kachoro ne ba fo kachoro ma dangare mene wo. I ko mo bora nete wala nete. Ha ala ka mo bo albi masara man nga mo bo albi. Eh la ida. Voici Tifo. Sur le travail, assure l'indépendance. De Kadoke. Ele dá o ritmo na acaba com uma pie. Ela minha dia. Tinha. Semente me dia que para nem na chama na war bem. Já que porang awa ele ação. Ele ma como tá no ação contigo. Ele tá chendo com ni yaye hape peren ni sugubela kali ka patron bani no kale saranga nya kali be logochi hasigena washila ko dembe wa ko ta ni warde ni ya jole habiki ko kachiro patron ya warmne se masoro magira kuna ja muna ngare mo ko sa amne ho mais ben awam bi ben mo wanda sino shilla kana do ba sala mo do roni fo Katulo kada man la ka fo ina de de wadi mani ma war falen soro tapi pour toi da kama mo ko mina sa e Gausu na e Gausu Nam padro. e ta wala dia No. Koi mano ko koi. La iba ke tu. Ko akra chukuri. nimne Ha? nimne Padro no telma gaum me clip para la. e tan na wala sa ti fe la ko fe man dia Kamu ke? ni ga chete ki gonda la Kata dia. Padro ini cheni baraji. Ya. no do re fa shilla kana jura bena mo wasa ne mo wasa Ala na farko nin dipinin na mo ko fobi. Madam. No mena ni. do Me solution ni. Est-ce que tu as bintu ka numero? Meni ci maram. Ala. e ma fem soro Patron fulo ka barka do ya ko me. Patron na dia o. Gausu ya kili sigisa ni tara kan gira la ko kachoro ta ale ye ba sabali sa kana gona me resma wo kalete
lafiya su ya buzu izi smaro Serundo, Ficarito, mali climatizar não é isso que se para seguimento, Ninarito, não sei a família colare, la recupera era urbana, o seguimento, mambe, ibaro, ido. Espanha ko kuma muito ino. Já nega bokelema. Ido mega fo confula fuma. Ai esse ba kuma yo luto tero. Ai mo te mari yo do me se bebe ya no. Mfula fama mate. Oh! Mfula luto ke ba fama ma ki fula fanta ma ne ma. Mfula fama ma. Bido ala de. mam inye do dara fula joma mfula fama de mate. ato fama de mfula fama de ma. ato Mama. Ma mi famia. Ala e bela jeneda. Ama fama ni fanta no ma ka bodona. Gausu ye fanta. Gausu ye fama. Dondo la fanta o dondo fama ni. Mama, ele fez de canso soler. Gausu, isso me lá. Mama, me ya fama ni fe. Name, ni murote. Isso me cofe. Amna kumanyina malila mtu suberi chele flai ko gausu e fanta esgiro horandu da metido emure fo ide la ka fanta horai inyala ide la ka fanta da metidi manya ye me gausu ni ni ma fasta ko bintu ya ka fini la ay nga fini be ni ka fini be ni la wa ko de dumi jan fini ata dumi de ma bon na soro yi furure no wartigi ma bintu to ni la e ma fa ko fantan horon e ma fa ko ori ron fantan yi horon afa na ka ni memi fi na bintu nta fe ni ke ye ka so ya bi n'est-ce pas ma chérie nta fe ni ki ni ya mi fe ka so ya ni ha ma chérie ta ki fa da ma ya yukulo yana so di ye fini na ya nyala ya rama iba ko ke iba ko ma no wala ko le de nyana ma ja ni mu na koloni abana nta fe ki ye nyana to ni haram ki bo ma ne ya bero mama abana nta fe ki ye nyana mama Bramzo. ne haram ya ka ba ya da na sisa ta so ya de na ne yi Bramzo. nta so ya de wa ba ni to Bramzo. Isa. Famani fanda. Ala ko. Atem ko ni mabal. Ay, wala ara ka barka do patron ko no maram. Bitla kata ni transfer ke sano. Gausu, Maram. Gausu. Nam. Fregatan falegan muanda. E como? Fregatan falegan muandia. E como kan tume? Wari ene de tayo. Ne ga mata muane boalaw. Traburo, kachoro. Nyebere, fendo be nto klonga na de. Patron bora ka war dia sasa isigire nyana ko ngata. Ne ma fama di ma wonu gi gata falegan ga muane de ne muane tume na sa. Muane bo wari ne ake. Aide, ona. Patron ke menan dine ma sasa e mo ko kuma fa. Non, kachoro ni bunya ni ma kwa. Voilà. Ne be ga pro ne ka suza tani falegan ga muandia Gausu. Eh maram, war sala ke menan sala. Allah ini ce alhamdulillah rabbil alamin. Gausu. Kanan dusu boy kama sa. Kanana enerve sa. Nyebere kachoro. Ay a ben kurane ci kanana Gausu mi fam bi fa nga mo no fe me ga pama de finina. Kanana enerve ko. Kachoro. A ben ala tembi fa nga mo no fe. Me ga pama de fi. Ni man ni teki ni mi claf la sans kachoro. Kachoro ni mi fa. Eben ibi ka war ko do eben ta do. Do fondaga. Ni ne man ni kessa ki claro nani sasa claro woro. Ika fo mo ko tunya mo ko teta to fredi. War ko fatilao. Eben do. Ha? Ne ma bara de. Non, kuma drogi classe ça. Ne ma mo bara de ga. Fona so ne ma mo bara de. Ne ma bara de, ma mo bara de ga. Oui, ya bin chokla to sigile ameka miringa de ma madam. Nana ka musula jole to ibena mana ka fara ko drome. Ne ma mo bara de ga. Ne ma bara de ga. Ay ka do daneta ka ndroboy. Ya mo ko bebe flama sasa. Ne ga mo bara de ga mo ngana. Ne ma bara de. Albi ko muganda. Ma mo bara de ga. Ko muganda.
Ne ka sala. Wal fo fatilo. E wa kuma fo. Ne be yɔrɔ min na bi ala k'a kɛ ne. N bɔra kɛ. Ne ye bila ka taga yen fɛ ala de don. I bonya ni yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ yɔrɔ mais an bɛ deli sabali. Ala ko sisan ala ka mɔgɔ dɛmɛ k'i to fugari ala ni. A kɛra fila ka kɔnɔ ka fini bolo o dala sunɔgɔ kɛra de. Dala sunɔgɔ kɛra sa. K'i da ka sunɔgɔ ala b'i sɔn k'i to bamuso. N'i yɛrɛ dɛmɛ ala b'i dɛmɛ. O man di dɛ. I t'i da bolo. I t'i da bolo. Bibi de dɔrɔn ne sago de kɛ. Bibi de ne sago kɛ. Fɛn dɔ b'a la kɔrɔ ala ka nɔgɔya di. Mama. Ou bien mun b'a bali ne Gawusu tɛgɛ fɛ. Kana fɔ ko papa de. Ne kan ka kɛ nin jagoya ye. Kɔnɔbara min filɛ nin na nin. A ka foyi tɛ a bɛ kɔnɔbara min filɛ nin na nin. A bɛ n da i ka bonya bɛ kan. N'an sa. N'i ka bonya bɛ kan kɔnɔbara min filɛ nin. Nin ye cogo di? A ka ɲi ala barika la a ta ɲi bɛ a seko ni dama yɔrɔ kan. Ayi doni tɛ se ka yɛlɛ doni kan. A tɛ foyi cɛ. N ko doni tɛ yɛlɛ doni kan. A tɛ foyi cɛ. Ayi a tɛ kɛ. Ayi bisa. Ayi mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ doni ta sa. Maa si tɛ se ka mɔgɔ doni. Mama. Namura. N'i kana n tɔgɔ wele. Namura. N'i kana n tɔgɔ wele. Namura. N'i ye haramu de ye k'a ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Mun na e bɛ N'i yɛrɛ na wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ. mun na e bɛ dɔn k'a bannen koyi. Ala la bɛ taa ji fiyɛ kan ji min ta o tɛ Mariam fɛ yen. Ne bɛ na ji fiyɛ. Bidu. Den ɲɛnama don wa? Den ɲɛnama don wa? Ne ma mun kɛ mama. Ne fana ko bamuso. Namori s'il te plaît. Namori lamɛn. Mama. N burankɛ. A fɔ ko nin ka bɔ. A fɔ k'a bɛ bɔ kɛnɛma. A sera foyi parce que k'a bɛ bɔ kɛnɛma n burankɛ. Kala Gawusu. Mariam k'i y'a ɲagami o tɛ. Taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Gawusu bɛ kɛ min ye ne ta. N'i kɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. E ta. Taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. A la jabali. Nin ye den ɲɛnama ye. Kasi sa. Sa. Ne ko y'a k'i yɛrɛ mɛna bi aw bɛɛ bɛ se ka kɛ. Bɛɛ bɛ ɲɛnama kun. Yama. Voilà, il fait. Ne ba. Mama i sigara ye ne kɛ ne la. Mama, na bɛɛ tɛ ban fɔlɔ. Mama i sigara vagin na dɛ walayi. Ne tila ka ji di ma. Dusukasi bɛna fa. Nin jigilatigɛ ye koyi. N tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna Bamakɔ yan nɔ a ko ma nɔgɔn dɛ. I k'i hakili to i yɛrɛ la. A ma k'ale o de wusayara mɛ. I k'i bɔcogo dɔn. Sisan cɛw tagabolo ka ca koyi. An ka koyi. Sisan cɛw bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walayi an ka sigi yɛrɛ b'a kɔnɔ. U b'u yɛrɛ kɛ waritigi ka sɔrɔ wari t'u bolo. Mɛ ni kɔni ne dalen don a la. A ko k'ale tɛ o. K'ale tɛ yɛrɛ mɛ ni kɔni y'a ye. U ko ka t'o kun. Mɛ a kɔni ka di ne ye halisa i k'a ko télécharger. Tifo. Masakoro don. A bila latigɛ min na foyi tɛ yama. Namori. N'a fɔra ko ne yɛrɛ woloba bɔra o taara voyage la o nana bi ne nisɔndiyalenba de don o la. A bɛɛ faamuya ne b'a fɔ. O ka tila ka ne bila nin cogo in na ta k'i bolo bɔ ne kɔrɔ. Ne y'a wele ne yɛrɛ kɔntanna donc mais a yɛrɛ bɔra ne jigi kɔrɔ mais a faamuya quoi. Gawusu taara ne tɛ Gawusu yɛrɛ kibaruya yɛrɛ dɔn. N jigi y'ale min yɛrɛ n t'a dɔn a bɛ togo o togo. Mariam a tant que ne nana n se min b'a kɛ n'Ala sɔnna. I y'a faamu wa k'i jigila tigɛ i y'a faamu k'i jigila tigɛ a tant que ne bɛ ɲɛnamaya la an ka jira dɔw kɛ. N y'a dɔn Namori nka furuso kɔnɔ denmusonin jigi ye mun de a woloba tɛ. Siga t'a la a bɛ tila ka faamu n bɛna kuma fɛ. O ka tila ka ne gɛn ka jigilatigɛ kan fɔ ne ɲɛna. Kasi to yen sa Mariam n b'a deli kasi to yen ne seko ye fɛn fɛn m'a kɛ i y'a faamu donc ne tun taara n ka wari. Duga ka numéro tɛ ne bolo n'o tɛ ne tun bɛ Duga wele. A faamu sa a faamu komi nana n b'an ka wari bɛɛ falen ne bɛ fɛn dɔ san. Namori nin bɛɛ. Yani n ka wari tɔ falen i kɛ pewu. Ne tɛ Gawusu kibaruya dɔn ne t'a dɔn a bɛ togo o togo ne tun tɛna dɔ bɔ nin na k'o di Gawusu ma. A bɛ ɲɛ sɔrɔ sa. A bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di? Ne tɛ Gawusu kibaruya dɔn. I kɛ pewu. N b'a kibaruya ɲini ka di. I b'a ɲini ka di yan. Basi foyi t'a la. Ne tɛ nin wari bɛɛ. Wa a fana bɛ yɔrɔ min na sa hakili bɛ dɔrɔn de la Mariam. Ne tɛ nin bɛɛ dun ne bɛ nin dɔ bila E ka faamu man di. Ne ye muso y'a bila ka taa yan fɛ ne nisɔndiyara n y'a wele nisɔndiyara mais a ye kan min fɔ a kɔni a bɛ tila ka kuma quoi n bɛ tila ka kuma a fɛ n seko min b'a fɔ a ye sabali yan kana kasi wa n m'a fɔ kana ne ka so n m'a tigɛ la dɛ ale ko k'i kana don mais ne m'a tigɛ la n kuma fɛ yan ni n taara a bɛ n gɛn wa fɛrɛ kɛ i ka n den ka bana k'a ɲɛ n m'a ɲɛɲini i ma ka farin ka kɔ ne bɛ n seko ni n damayira bɛɛ kɛ seko in fana ye mun ye k'a kala n bɛ deli awɔ n y'a mɛn kasi jɔ awɔ foyi tɛ yan nɔ n seko min b'a kɛ yan nɔ awɔ n y'a mɛn voilà. Kamuwa.
Wala nga mua. Wala nga mua. Gausu ni mafaka wala mafaka. Wala be gausu faka mua no fa. Wala ba. Patro. Gausu. Fin, Katulo. Gausu faka mua no fa. Wala mafaka mua no. Ay sawan. Wala mafaka. Mune bararo mune jaso. Mua aba banga mua da. Wala mafaka. Tenga mua. Mua. Gausu faka tatu wallahi ma faka tatu. Na. Kamu wallahi tatu. Wala patron ini cego war ko ala ka chama blanura. Ala ka garzo funi. No te fulu. Kamu garzo yiro.